go kira nyogo manda kira nyogo madine ka ube go kira nyogo manda kira nyogo arafa ka ube go kira nyogo manda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى وسلم ما مساي فوق بالكدا مسامي سنة كبير بلادنا جنني أو بلادنا laje bako frasi da fasa baka belaje dema hako bismillah muso tv jamani kanal mati konana kenan besi awi muso tv jamani ka jimo jumane ke tan kidi sangata anikile frasi sangata tan kile mana temeni sanga binani ani duje zigiri yele mesi awi muso tv jamani kanal wati konana wala sa ko belaje lema ko bismillah kenan mati safi ani wati konana kan yorola ani laje yorol belaje nan wati konana wala sa zigir daro nu kan bago ko auto la kene ko ni asigli ni wati konana aw dem soni abalom sofe madam trawle sogna kone ka fulibla interla kola ni wati konana no aya dem sana ko frase aya sa onu ka element belaje le ko bismillah kene konana ne ter dem sana ka be chugaji mela aka ko kaya wala sa ka belaje le ka bismillah kene konana zigri emission ale de do wati konana wala sa kuma kala mane amna tebo anka inviter la sabla inviter blebele ale be amulo kene konana bitat na ke base ko min na min sele laji na la chena dona ka voke laji tinte mai dro ka bi laji ka kene sila dro dem sunu na ka kene fa o yalla tamale chede o yalla tamale wala sa laji bismillah kene konana desa to ko duma jam duma ani ka boyro dimana ne to ko El Haji Kone ne pamane kadi to be laji ne to ko be El Haji Kone o ne bangena bangonina ne re bangonin ka bonne ne bangena bangoni kodala awo yoro filimante ni sera on fazola ni ko maningo ka dubaira ça fait mangaria ne manigade manigaye général maka do fa mango bay makuma laji bo général on mokedi parce que on kalana mami mbolo o de kalana général bolo no ye Amadi Bari shkoroni kawka Amadi Bari ali suro ane Ahmed Tijani antumba ka Amadi ka batemuna anana atlala ka na flow botuni donc andamba ka mabaya la me o yan to da ka mabade yala yera siga fo itala ala kanya kadama bigla daina ani laji kone akira o haya ntaro bomana kana obe nazara kana be fotu amina ina foto go jume kone ne fane kone o nyame musa o jume anto ge nyame za ai ne tendem sana ko be obena ne jagula ale kone ne fane kone yala o jabi jume auto doa kado do kundale kun ala kana make trawuli kapo ala kana make trawuli ola sa laji ko kuma ka ce ko kun na fanga kala ola sa an kala je ka do kene kon nana so la antel de misana ka o lu pele me ka laji vo ma ko no aka ferege ka saka aka ko o filifien fe ko o ka ke laji do ga e passe ko laji froseli do no ko ma do li Iene kanumbahu au bekanu enaza jamaka atekereni bo kanu minna moso teve jamayo ayo chesireza sadara kanunanga dudarola nyene mayabi kanuna nesonoma kone ujara sandaranga kwa urujara ni ba urujara jara kaya ni baya kabi alaka jinda nyama denti jara kala ni sona jara kala alabi soila kuma mase ala ya di jara kama askati mala sauga mase ala ya di miniyama oskati mala meleka wa mase ya jibrilai ala sona ka karamo mase ya di shirifu sumana ni haidrama jamo ka mase ala ya di konoma ni tarase musido jara ni bazano ala ya mase ya di jajarama kadi ba mujima ni sera duba bu ala kemeka jara la ka ude mase no ye wali juke ba yesira makanda me duba boli kuni nyonje kone jara sangaraga okana be so nan la de go dem sana yoro o jara de yoro do nganjara chande daji ki do nganjara
Merci. O yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ. Basa Laji o tɛmɛlen kɔfɛ yala an bɛ se ka dɔn i donna zikiri kɔnɔ cogoya jumɛn na? Alhamdulilayi rabbil alamina. N bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ne donna dɔnkilidala cogo min. Tuma dɔw la mawuludu tun mana sigi. Denmisɛnniya waati. N tun bi dɔnkili laminɛ dɔ kɔ u b'a fɔ ma Mamadu mais bi alhamdulilayi Ala y'a kɛ sunna mɔgɔ ye. N tun b'ale de laminɛ denmisɛnniya la. Sidi Kulubali min tun bɔra yan ale den dɔ bɛ yen o ne de ye promotion ye ko Moriba Poli Yaba. A ka waati kɔnɔna na an tun bɛ yaala n bi dɔnkili da n ye n t'o la. An yɛrɛ kɛrɛfɛ dɔ ko ma ko dɔnkilidala dɔ bɛ ko Amadi Bari. N tun bɛ to ka taa Amadi Bari nɔfɛ. An tun ye Bafulutala ni Filikulura ye a waati. Ani ɲɛnajɛ mana ban basi tun b'a bolo. Anw de tun ye basi démonter ni basi monter ye a waati tile na. An b'a fɔ Ala ye bi ko Ala ni ce. Parce que anw bɔra o kɔnɔna na Ala tilala ka na an kɛ dɔnkilidala ye tuguni n'an m'an débrouiller. Amadi Bari kanu de nin kɛ dɔnkilidala ye. Mun y'a faamuya i donna zikiri kɔnɔ Amadi Bari kanu kama. Siga foyi t'a la. O de ye kɛ dɔnkilidala ye sinon i tun ye basi monter la le ou bien? An tun bɛ basi monter de k'a nɔfɛ. Awɔ. Ala ka ɲɛ ka d'a ma sabula hadamaden bɛɛ n'i ka baara ye dɔn tiɲɛ tɛ? Siga t'a la. Siga t'a la. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Amina. Walasa an bɛ se ka dɔn n'a sɔn ni Laji ni ale kalanna école sira la ou sa madrasa kalanna. Bon n ye dɔɔnin kɛ école la. Awɔ ka dɔɔnin kɛ madrasa fana na. Awɔ. I y'o t'o sira de fɛ ka dɔnkili dege. Bon ne ye dɔnkili dege carré kɔnɔ. Awɔ a bɛ n'a fɔ maa min bɛ yen i bɛ mobili boli carré kɔnɔ. Bon donc i tɛ se ka se circulation na f'i ka se permis ma. Permis ye Amadi Bari ye n gɛrɛl'o la ka tɔw ɲɛdɔn. Awɔ. Ala ka ɲɛ ka d'a ma walasa i bɛ baara wɛrɛ kɛ min ni dɔnkilida tɛ kelen ye. Alhamdulilayi sɛnɛkɛ daba o daba bɛ n bolo bitigi o bitigi bɛ n bolo dɔnkilida de don. Awɔ. N'an y'a faamuya i tɛ baara wɛrɛ kɛ ni dɔnkilida in tɛ. An tɛ foyi kɛ n'o tɛ. Yala dɔnkili différence ka ca dɔw bɛ dɔnkili da kɔɲɔyɔrɔ la dɔw bɛ dɔnkili da baniyɔrɔ la a si ni si tɛ kelen ye yala e bɛ dɔnkili da nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na n'i wulila kɛnɛ o kɛnɛ kan i bɛ dɔnkili da a bɛɛ la. Alhamdulilayi n'i ye ne wele kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ dɔnkili da o kɛnɛ kan parce que dɔnkilida la bɛɛ n'i kanufɛn don. Ala ye kiraw ci waati min a ye bɛɛ ci a dama dugu la a ye Mamadu de ci bɛɛ ma. N ye dɔnkili da n y'a kanu k'a kanu. Précisément ne ye dɔnkili bɔ n da i b'a dɔn Laji ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔnkili da hali ni ne ma kuma. Ala ka ɲɛ ka d'a ma walasa Laji e donna zikiri kɔnɔ ka sabu kɛ wari kama wa parce que caman bɛ don zikiri kɔnɔ u sa dɔnkili kɔnɔ wari kama n'i ma wari sɔrɔ na muso sɔrɔ n'i ma muso sɔrɔ na tɔgɔ sɔrɔ n'i ma tɔgɔ sɔrɔ a kɔni ka ca. Bon ne bɛ se k'a fɔ n bɛ don dɔnkili kɔnɔ waati min ka dɔnkili da Amadi Bari a bɛ se k'an ye parce que diɲɛ ɲɛ banna a waati de anw tun bɛ bɔ ɲɛnajɛyɔrɔ la a bɛ fɔ an ye ko k'an bɛn ko nin don ko ɲɛnajɛ wɛrɛ bɛ yen. Awɔ o waati kɔnɔ a kɛra o kɔnɔ yɔrɔ o tɛ wariko ye n'o tun ye wariko ye siɲɛ kelen k'an bɛn siɲɛ fila k'an bɛn sabanan kɔni i tɛna ye o la dɛ. Awɔ kanu de ye n bila la. An y'a faamuya e kɔni donna zikiri kɔnɔ kanu kɔni kama dɔrɔn sinon e ma don zikiri kɔnɔ fɛn wɛrɛ kama. Denmisɛnninw ne teri denmisɛnninnakaw yala mɔgɔw bɛ se ka so sa senɔ dɔrɔn nɔfɛ yan ka don dɔnkili kɔnɔ tɔgɔ dɔrɔn kama ou bien ka don dɔnkili kɔnɔ tentɔ dɔrɔn i ma don kɔnɔ wari kama i ma don muso kama an bɛ waati min na ko sisan nɔ mɔgɔ bɛ fɛn caman kɛ muso kama o sa wari kama de. Bon maintenant surtout la dɔnkilidala nin yɛrɛ filɛ muso jɛman ka d'u yɛrɛ e ma Laji sigilen bɛ a ɲɛ bɛlɛmɛ ni jɛman ɲɛ yan fɛ. Bon n bɛna min f'i ye dɔnkili ye fɛn dɔ de n delila ka mɛn tonton Abilaye Jabate da a y'a fɔ waati dɔ la n y'a mɛn a kuma tɛ bɔn kɔnɔ a kɛlen ni sisan cɛ a bɛ san caman bɔ a ko n'i ye dɔnkili da ka baara yɛrɛ yɛrɛ kɛ ko hali n'i ma wari ɲini ko wari bɛ taa sonsori ka da la n'i bɛ sunɔgɔ la ne wulila a b'a fɔ ko karisa i mɛnna dɛ i b'a ɲininka ko mun bɛ yen ko n kun bɛ de kɔnɔ ko n ka k'i ka hɔn na awɔ o ye baara ye misaliya la sisan ne bɛ se ka bɔ yan sisan n bɛ dɔnkili dɔ da i n'a fɔ n ye kɔnɛlakaw n y'u majamu
dɔ bɛ se ka ne wele téléphone na n ko ni ye nin na donc ka misɛn sɛbɛn ma ni bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ n bɛ nin kɛ kɔnɔnakaw jansan ye yalima nafolo min ɲini yan nafolo ye ɲini o tɛ tiɲɛ ye dɛ voilà dɔnkili yɛrɛ tɔnɔ foyi t'a la. mɔgɔ min ma kɛ tarawelelakaw kɔni kɔnɔlakaw kɔni fasa kɔni dara kɔni i ma dɛsɛ kɔni o kɛra 2 kɔni yɔrɔ u b'a bɛɛ kalama. dɔw b'u karamɔgɔ bɛ yen nɔ a dalen bɛ yen nɔ. wallahi Babilen Jara ala ka waliju ani kira ka waliju walijukɛ min bɛ n'a tɛ nasi di a tɛ sɛbɛn di n'a ko ala ma ko ala ko kɔngɔ ala ma sɔn a ka ala wele bila répondeur la Dugabugu Siraman Jara moriw dara ka sunɔgɔ morikɛ min bɛ yen a ma sɔn dugu tilamafɛ sunɔgɔ ma ala kɛmɛ k'a ka da bɛɛ yɛlɛ a ye n'a ye ala wele dɔrɔn ala b'a jaabi Siraman Jara don a dan bɛ dugukolo kolo bɔgɔ 70 ban ni diɲɛ caman foyi kɛ ala la ala ka an nafa n'a a barika ye an fɛn o fɛn bɛ yan. Ami k'a nafa ma ni sirifu fana barika ye. Halilu beyitiu kira mɔdenw Kuresika ani Hashimi ka diɲɛ banna ani lahara ko latigɛw a bɛ daminɛ don min u mɔkɛw ka bulonda don a bɛ laban don min u mɔkɛw ka bulonda don lahara jɔ don maa fa ti wele maa ba ti wele ala bɛ hinila ala kira lahɔrɔma kama n'i donna sirifuw fɛ yen dɔrɔn ala bɛ hinila olu fana lahɔrɔma kama maaw b'u ja maaw ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ hali sini ni dɔ tɛ balo Bamakɔ yan. Ala ka ɲaga d'a ma walasa Laji denmisɛnninw ko k'i ka fɛɛrɛ kɛ ni ka i kan bila fiɲɛ la parce que ko Laji ka premier fɔ in diyara kojugu. Ala k'an bɛɛ saba ma. Surtout o yɛrɛ tilara ka bɛn kɔnɔlakaw fasa ma. Mɔgɔ bi mɔgɔ kanu ko ka sɔrɔ fɛn o tɛ mɔgɔ bi mɔgɔ kanu ka sɔrɔ fɛn tɛ. Ni kɛra mɔgɔ fɛ ko nafolo kama wari mana bandu min a bi jɛ a bi fara ala kanu do ala san dara kanu na dugu dara kanu na diɲɛ so ala ye diɲɛ da don min a ye da kanu na a ye dugukolo da don min a ye da kanu na a ye kiraw ci don min kira 300 ani 17 ala ye mɔgɔnin 5 ta o la a y'o bila kira tɔw ɲɛ kira mɔgɔnin 5 la ala nana kira jori ta o ye kira 5 ye o kira 5 la ala ye Mamadu de sugandi lagarew ka tɛgɛrɛ fɔ n'u bi kɛnɛ kan Mamadu de kɛra lakare kɔdaw lakare laba lakare sirikalaw lakare ala ye Haidara da k'a kɛ waliju ka lakare fo ka diɲɛ ban Sherifu Usman Madani Haidara Basa deni ba madani de kaka chini deni kaka kɔrɔba de ala ka waliju danbɛ bangoni na i b'a fɔ Dakan kɔnɛ o jara sangaranga juru nansi kirani kɛnɛ kan an bi foli de an b'a di ala ka warabaw ma ni bɛnɛ miiri jɔ na sego la sana kane kasakalontigi mɔden bɛ Segu n'a ye ɲɔgɔn ye don min a barikaden ye a ye batandi Laji ma k'a tila ka nasi fitiri di a ti tɛmɛ kuyɛri ɲɛ 3 kan nana don Bamakɔ kalo 3 kɔnɔ dɔ ye moto di ala ali sini sɔgɔma ma ka fisa ni maa ye ni ala ye maa bonya ni ko i b'o dɔn ko ya ala b'i ko ba saba kɛ ni ala ma jɔn kɛ ala b'i faga a b'i k'i kɔ walima ala b'i malo a bɛ k'i ɲɛna waliju ka waliju b'i Segu kasakolontigi mɔden bɛ Segu Bayama fa danbɛ Segu Segu fitinin fa b'i Segu Segu bɔgɔdari sini fa b'i Segu n b'a tɔgɔ fɔ n'a bilenna n'i sera fɛ a b'a kɛnɛya cɛ min sera ka jirijan kɛ jiri kɛnɛ ye Sego Laasana Kane waliju ka waliju Sego Laasana Kane kutubu ka kutubu Sego Laasana Kane cɛ ka baara tiɲɛna ka bɛn san 10 waati ma a bilenna ka bilen muso banala denw banana kati bara la a sera don min Segu a ye juru ta ka don Segu ani Sego Laasana Kane ye ɲɔgɔn ye a ye sanbara bɔ ka munuma ka tura kunbere 2 kan a y'i tigɛ di Sego Laasana ma Sego ko ka kuma to yen ko min b'a kɔnɔ k'ale b'a dɔn a ye mun kɛ a ye tigɛ ɲɛ 1 ta ni n'a da cɛ in kunkolo la k'a ka taa Bamakɔ a bɛ don Bamakɔ waati min kari kɔnɔ u y'a wele k'a kɛra directeur ye ali sini sɔgɔma maaw b'i ɲɔgɔn ye dɛ ni ala ye maa bonya n'i y'o dɔgɔya ala b'i dɔgɔya waliju b'i mali kutubuw b'i mali ala teriw b'i mali kira teriw bɛ mali o de la ne ko sɛbɛn ye tiɲɛ ye nasi ye tiɲɛ ye
mais ala kɛmɛ ka fɛn saba de kɔ ka bɔ mɔgɔ ma ala bɛ maa kanu a b'i kɛ musotigi ye ala bɛ maa kanu a b'i kɛ nafolotigi ye ala bɛ maa kanu a b'i kɛ dawulatigi ye ala bɛ maa kanu a b'i kɛ tiɲɛtigi ye mais fɛn kelen bɛ yen ala y'o bin ka bɔ a yɛrɛ kan i b'o dɔn wa ala tɛ maa si kanu k'i kɛ barikatigi i yɛrɛ de b'o ɲini n'i si kɛ furu la ka cɛ bonya n'i dusu ma kɛ walidenw fɛ i ta bɛ to kɔfɛ kɔnɛ o jara sara ala namo denmisɛnninw an tɛ jɛn ka laminɛ ɲɔgɔn fɛ sa ne yɛrɛ sigilen tununa sa o Laji cɛ yɛrɛ ne tun bɛna n yɛrɛ kan munna n tun bɛna n yɛrɛ kan sɛbɛ la munna ne mɛna n yɛrɛ kan ne ma dɔn ko Laji kan ka di tantɔ sinon ne tun tɛ bi sɔrɔ k'a sɔrɔ ne ma Laji yɔrɔ ɲini latigɛw de don ala y'a latigɛ de bi an ka ɲɔgɔn ye vraiment tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnninw a ye tigɛrɛ fɔ Laji ko sabula ala ye kabi ala ye diɲɛ dan pour que i ka dɔn k'a fɔ maa ka fisa ni maa ye maa bɛ maa ɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ bɔnkɛdenw yɛrɛ la ala ye bɔnkɛdenw da ka dɔ jɛ ni dɔ ye n'i ko maa bɛɛ ye kelen ye ko maa ma fisa ni maa ye e dun bɔnkɛdenw tɛ kelen ye a ye dɔ dan ka dɔ kɛ cɛ ye ka dɔ dan ka dɔ kɛ muso ye siga foyi t'a la munna maa ma fisa ni maa ye munna ala ma bɛɛ dan ka kɛ kelen ye k'a b'o yɔrɔ la n ka ɲi ka jateminɛ kɛ o siga foyi t'a la ka masa in fo k'a barikada halisa ka tila ka foli di minnu bɛ k'an lajɛ ni waati la muso TV jabaranin kan yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka foli bila bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube sanfɛ fo ka se TikTok ma Facebook siga foyi t'a la an bɛ foli di an ka ɲɛmaayaso ma fo ka se an ka promotrice ma n'o ye Makɔrɔn Kamara ye ale min kɛra nin bɛɛ sababu ye an bɛ a fo ni e min bɛ fɛ i ka publicité ka tɛmɛ ou bien ni i mako bɛ kunnafoni min na ka kɛ ka sɔrɔ ni émission in kɔnɔ i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru la minnu bɛ ka tɛmɛ ni ja in sanfɛla la ka foli kɛ an ka invité ba fana ye ni a sigilen filɛ nin ye n t'a dɔn donso gɔni ne don wa ou bien n t'a dɔn kɔtɛbani ne don wa ma kɔnɛ donso gɔni ne don wa ou bien kɔtɛbani ne don wa min kɔni don ma se k'a dɔn fɔlɔ ninnu ye dɔnkilidalabaw ye Mali la yan parce que i b'a dɔn min ye dɔnkilidala anw denmisɛnninw mɛn kɔfɛ i b'a dɔn wa parce que ni nunbara bonyana ni kunkolo ye dɔrɔn bana b'a kɛ nin ye bamanankan ye awɔ tori pan o pan n'i ko k'i bɛ 1000 da panni kan i b'i si kɛ i t'i tila la hali miliyari dɔ a bɛ ban parce que tori laada ye panni de taama tɛ ala ka ɲɛ ka dama Laji parce que dɛmɛbaga ko don yɔrɔ dɛmɛbaga ko bɛ yen dɛ mais Laji dɛmɛbaga ko in ne ma se ka dɛmɛbaga ko in ne faamuya sisan parce que ɲɛ bɛ kuma dɔ bɛ ka fɔ réseau sanfɛla la ko karisa ka fani ye karisa ye karisa ka fani ye karisa ye i bɛ taa sɔrɔ fani min yɛrɛ bɛ ka fɔ la awɔ o yɛrɛ kuma dɔ la o ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ hali artiste yɛrɛ ka ye kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fana artiste yɛrɛ ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ kuma dɔ la fani yɛrɛ fana kan an bɛ min dɔn ko o bɛ ne bon n bɛna min f'i ye dɔnkilida ani ɲamakalaya i jɔ sa manager ni fani in fana tɛ kelen yɔrɔ manager ti dɔwɛrɛ o ye soutenir ba di bamanankan na awɔ maa min bɛ k'i soutenir awɔ a k'i dɛmɛ fo k'i yɛlɛ sanfɛ parce que qualité fila de don dɛmɛbaga ani manager ti kelen ye awɔ dɛmɛbaga ni manager ti kelen ye manager b'i n'a fɔ sisan ni nin kari ye ne ka manager ye sisan i bɛ taa sɔrɔ ne ma yɔrɔ minnu sɔrɔ a bɛ ne dɛmɛ n'a bolo la nafolo ye a bɛ concert organiser ka parrainw ɲini ka jatigi sɛbɛn jatigi dumanw ɲini ka tila k'a essayer c'est à dire ka maabaw ɲini k'a labila i bɛ taa concert kɛ a bɛ tiko ni fɛnw ni fini min ka di yɛrɛ a b'a don o ye manager ye dɛmɛbaga dɔ bɛ i n'a fɔ o ye e yɛrɛ e mun y'anw lase yan. a ye tigɛrɛ fɔ Laji ko awɔ o ye dɛmɛbaga
dɔ bɛ i n'a fɔ e misaliyala sisan ne ye dɔnkilidala denmisɛnnin anw ma balikuyaw sinon n'anw tun ye maa dɔnnen ye sisan i bɛ taa sɔrɔ ni ɲakuma tun bɛ maa caman sɔrɔ yan o tɛ tiɲɛ ye wala bɔn dɛmɛbaga dɔ bɛ yen i n'a fɔ misaliyala sisan an balimakɛ bɛ yan dɔnkilidala don dɔ nana a bɔn n mago bɛ dɔnkilidala mɔgɔ 3 de la ka taa n'o ye Alimaɲi bɔn ne ko ne ka mɔgɔ dɔ ɲini bɔn yanni ne ka n pan ka taa kɛnɛ ma déjà ne b'a confier ale a fɔ ko dɛmɛbaga awɔ siga t'a la mɛnɛ haya sa ala k'o ɲɔgɔnna caman nɔgɔya amina i b'o dugawu lamɛnna kosɛbɛ n y'a lamɛnɛ koyi a ye n kɛ sɔgɔ yɛrɛ mais Laji ne y'a mɛn ko Laji k'ale taara yɔrɔ caman na dɛ ko Laji ye Faransi kɛ ka Amérique kɛ sisan nɔ ko labɛn bɛ senna ko ka taa alhamdulilayi Chinois dugu la a ma Chinois dugu sɔrɔ n bɛ ala fo k'ala barikada n bɛ tila ka n to nin kɛnɛ kan parce que Côte d'Ivoire ka surun yan na an t'o kuma la bilen tuguni o kɛra ka ban Burkina fana o ka surun yan na musokɔrɔba min ye ne ladon ne ba fatura ne fitinin musokɔrɔba min ye ne ladon a si bɛ san 100 ani san 3 ou bien 4 a bɛ ne de bolo bi a ye denw de sɔrɔ dugukolo kan bɔgɔ bigi 7 b'a denw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ale de y'a denw bɛɛ da kaburu kɔnɔ ne kalifala la kalifa kɔnɔ n b'o la n bɛ Arana Mayiga fo kɔrɔbɔrɔmuso ni layidu ni jigi ni danaya ale de kɛra sababu ye ne donna Bingi kan Bingi ni kanubaw ye invitation ci ne ma Faransi alhamdulilayi mais o cira ne ma hali Bingi t'a kalama i bɛna dɔn yen ne ma k'aw sa ne ma ye mais ne ye ko to yen a kama awɔ parce que ne de ye musokɔrɔba sen n'a bolo de ye n y'a to yen k'an jigi da ala kan sunkalo tile 27 su hakilila caman ye n ye Sɛgina Hamaw la ka dɔnkili da Gesere muso kumabali la a don su kama a ye réseau minɛ o sababuya kama ko i nana n'o sababu de n y'a ko to yen ka diya kɔ musokɔrɔba yɛrɛ ka ladon kama awɔ ala y'a kɛ ka da min kan hali sisan ni ye ne wele voyage la ne tɛ voyage o awɔ ni kɔɲɔ bɔra Bamakɔ kɔnɔ ko voyage don ne bi jɛ ka sababu kɛ musokɔrɔba ladonni kama ka sababu kɛ a ye ala ka ɲɛ ka da ma a ye tigɛra fɔ Laji kun o la sabula den bɛɛ tɛ se ka masa ladon siga foyi t'a la surtout kɛrɛnkɛrɛnnen ka tila ka i bɛ nafolo min don masa ladonni na ka jɛn o sɔrɔ cogo ka jɛn o sɔrɔli kɔ ka sababu kɛ masa ladonni ye siga foyi t'a la vraiment tigɛra ka ɲi ka fɔ Laji kun tigɛra ka ɲi ka fɔ i kunna mais Laji o n'a taw ta an bɛ se ka dɔn an kɔni tɛ album ko ni clip ko tile la bilen tuguni mais yala an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ ni i ka son caman bɛ yen nɔ ou bien n'a sɔrɔ ni video caman b'i bolo bon alhamdulilayi n ye clip 1 de kɛ sinon n ye son fɛn o fɛn kɛ n y'a bɛɛ kɛ maa fasa ye i y'a faamu n ye maa fasaw da mais concernément min bɛ mɔgɔw concerné ka sɔrɔ i ma maa to a fɛ donc o saba bɛ n bolo labɛn na n ko labɛn n ye clip 1 de kɛ o ye Basalifu Kɔnɛ den ka clip ye Baba jelimuso ni don jelimuso ni jigi jelimuso n'a ka sanga jelimuso min bɛ yen a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ bi waati o waati i b'a sɔrɔ a bɛ ka wuli de ni dun tun bɛ dɔ bɔ mɔgɔ sogo la maaw ka kuma tun bɛ dɔ bɔ a sogo la Kɔnɛwo Jara Sangara nka Kɔfuru Jara ani Bawuru Jara Jara Kaya ani Baya a bɛ lajara bilibilo ala ka jisuma kɛ a fura ye u bɛɛ lajɛlen ma ala ka jisuma k'a fura ye ka Mali basigi kira na so kama waliju kama sɔli ala Musafa ala ka ɲɛ ka da ma o la sa hali sa Laji an ma tila ɲɔgɔn na denmisɛnninw bɛ fɛ e k'i kan bila fiɲɛ na tuguni sabula wasiju fɔlɔ ninnu jara Allah a jigiya ne bin jigiya bare jama ka tɛ kɛrɛ nin fɔ me jigiya bare kan Allah me jigiya bare kan nin kɛra don dɔ la Allah muso in sigilen do a den tora bana na ko bana jugu la
aye khalifa do wolo muso dolla ijando dena kone mana za ijando ne dena kone bibana minna neti bo alaza muso koroba yinka shira aye kashiga fola keka Allah wele ako wolo de dalema ibi boy ga banana ako nebi minna neba dosa ko femi mene songuna neba dosa ko femi mene jolila neba dosa ko femi mene semena neba dosa wa ikija to nedena wallahi ne mawoloke ni dingelengo kone madelika bangeke ni dingelengo wa ala ya garisike na ala wa de miseri fanado igi jando ala atoro toko yalla iyala atoro toko yalla dono kerasa koduma si terezeri kabengo kato seri tu mama saya yedinda aye ka ireza ya taza aya janto agala idula katla kadela do amidu koloka wolo muso bejigi abai ni basara gaba ijigi tara ni bi kono fo maye ikono fi baye ni gino bi mabolo ibadi gino ye ni soma bi mala ibadi ka soma ye ni jinetigi be mabolo ibadi ka jinetigi ye ni kungo be madala ibadi kungo ye ni batrada ijigi folo ya da kiyama saye o jiyamangene o yasoro de intiteme sanji wolo vla ka do shekina wolo banyada musokoro baye de wele ako modima ako igado sokono nema ko bila akele ni musokoro bakele musokoro baya shimara flabo ako inyabenina nonotenina jitenina nina fabana kungolo bimeneku oyeshije nyanyini alafe alakani tota aka aladeli alakana alemini jido ya ka de into atoyala suno abisenge jinsu nibi koko ke isari ibala nibi soma nyini igi sari ibala iga kusani iga bambe oyibaye iga gino fonyoga oyibaye iga gere nyogona oyibaye iga sababu oyibaye aturu toyala foka na dense koreka waraka ka boyere la aklala ka dendo sono akonde ndela kuma minfie nyambolo wuli ala ye ko ala niche ala mason fewu kanefa ka fonsiri tonona tulela ka kanana abembolo ture mane mori jane mane mori berte mane mori soma floni mane mori soma laba ala sali de no labali abe mbolo sokono nebana kontrama abe mbolo sokono nye parita gato abe mbolo sokono nejera yalako abe mbolo sokono kaje viko abe mbolo sokono kaje musoko abe mbolo sokono kaje dumango abe mbolo sokono abe sokono ala yaga ko bebe sokono na maka senfla mulugu kada ashibi sam keme anisan nani ubeduru netizega koke gato ni magojora la jila mana kono nyanyini ala fembi jeika na fuloko kala do fulo netige fitiri wale nana ture baranye aye de ode soro dugu koloka ade umbe ida dugu kolo fi mana jemache iba fo gere masa ala ya kadila ba mindama ko bada kaburula bana de yogoshi oyada la hara wolo muso bega erevu de ndenganda meni ala ye minge o latigera muso teve jama ayo jija ka barala na foli bidi directeur beretema ture mane mori berte mane mori jane mane mori soma foloni mane mori soma laba masaba de bamako tutige nyale la kawni drame la kawtewa muso teve jama o ani wula ko ye ala tay mabi makaraba iti sega ala karaba ibe mala goshi iti sega ala la goshi na yekuto ala bolo abegla awariba julai na wariba ngando ekoko jula
iye wari tigi jula ina wari bangando akoko jula ina wari bangando ni yoro la membali makefu hali ni ne dongili datugu i b'a dɔn maa dɔ de ka di ne ye n'o ye kurukurukaw ka sori ye ba daramani den ye ale de ye madu kɔnɛ kali kɛ nin yɔrɔ la depuis o don ko n ko yala n ko nin ne zikiri sori wa n ko bɛn n ko juma de don donc ne ma ko ayi ko sori tɛ sori tɛ n ye sori deli don min arobasi la a ko fɛn dɔ bɛ yen k'a b'a di yan k'a b'a kale ala la n'a ye nɛgɛ ala kana to a la bɛ mikoro de la a ko ma deli k'a di kalanden ma fɔlɔ mɛ n b'a di ma n kana sa parce que maaw ko k'e de ne nɔnabila ye wa ne yɛrɛ sɔnna na n y'a erekoni a ma kɛ hasidi a don a ye ni madu kɔnɛ ɲɛ yira o ye min d'a yɛrɛ ma o y'o kelen de di yan a ko k'a bolo t'a di yan dɛ k'o de k'a da ne ma o diyara n ye sori y'o kɛ n b'a fo i bɔra ka dɔnkili da sisan nɔ i ma ne ka élément fasa don a la dɛ i ma kuma ne ka élément kan o de bɛ ka tigɛra fɔ denmisɛnnin ti koko la o man di sa ti koko la denmisɛnw ti koko la o man di sa an bɛ muso TV kanubaw bɛɛ fo ala muso TV kanubaw yo ani bara ala ala i b'a fɔ denmisɛnninw ye k'u nana ka na a lamɛnni kɛ jama ye k'a diyara n ye k'a bonyana ma la k'aw janto la siraw tɛ wa ni siraw bɛ jama na a ye tɛgɛrɛ fɔ siraw ka di ye kɔngɔ diɲɛ ye siraw ta ye don mana diya sira don mana goya sira sira ni ka tɛgɛrɛ ɛndatu ka tɛgɛrɛ kunbaw bɛ min kunbatu ka tɛgɛrɛ kɔda o la kɛra ka tɛgɛrɛ fɔ a la n'i y'a mɛn lagare sira de sɔnna n'a tere kun y'a ba faga lagare kun t'a tile kɛ ko ne kun ma ko ni o la ayi ɲin bɛ ka kɔrɔ tagaju ye mɛ tagaju bɛ kolobaw kari dɛ i y'a ye sa ɔ kelen kɔni n k'o f'i ye dɛ siga foyi t'a la waati o hɛnda o o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye mɛ ɲin bɛ ka kɔrɔ taga ye o bɛ kolobaw kari siga foyi t'a la ko bɛɛ ye lagaro de ta ye walahi tiɲɛ tɛ yan o ye tiɲɛ ko bɛ lagaro tɛ kɛnɛ kan nin ko bɛɛ ye lagaro de ta ye a banna dɛ n'i bɛ fɛ ka ji ɲuman sɔrɔ k'a min du kɔnɔ i bila lagare kɔ lagareya ti ngalon ye lagareya fɔlɔfɔlɔ la maa min na fɔlɔ la ala kira de la mɛ kisi ni nɛɛma b'a kan awɔ kira 313 de cira ala ye 25 ta 25 la a y'o bila tɔ ɲɛ 25 a ye kira 5 ta o kira 5 la ala ye kira kelen min ta o kɛra Aminata den Abdulayi den Muhamadu i sɔnna a ma i ma sɔn a ma awɔ fadenya t'i n'a cɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma amina aya sa laji aya ko waati bɛ k'i sɛnsɛn ka taga la dɛ siga foyi t'a la an yɛrɛ fana jɔlen tɛ an bɛ se ka dɔn sani an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na laji an mako bɛ i n'a fɔ sugɔnsɔri ni émission in kɔnɔ ani fana laji nin kana kɛ laji siɲɛ fɔlɔ nin kɛnɛ in kan ŋanatigi ye min fɔ ani général n'an bɛ fierté kɛ nin fɛn an bɛ fierté kɛ ni nin de ye n'an m'an bolo wuli nin fɛn an b'an bolo wuli ni nin de ye n'an bɛ taama ni fɛn an bɛ taama ni nin de ye an b'a yira ala de la ni ala sɔnna ma nin tɛ k'an siɲɛ fɔlɔ nin tɛ k'an siɲɛ laban ye i bɛ ka min fɔ ala k'o caman nɔgɔya ye farisɔrɔ caman ala ka nɔgɔya ye ala ka nɔgɔya ye inshallah yarabi ama laji ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna na n'o ye musokɔrɔba ka côté ye awɔ yala mun bɛ se ka ɲininkali le don mun bɛ se ka hadamaden denmisɛnnin k'i kɛ dɔw de ye alhamdulilayi rabbil alamina ne balimamuso dukadenya tɛ nafolo ko ye sinon dangadenw bɛ ka miliyɔnw di maaw ma Bamakɔ yan n y'o de fɔ ala bɛ maa kanu k'i kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye ni fanga kun don ala kun y'o di furahuna ma ni nafolo don ala y'o d'a ma a tun bɛ sigi sɛni sanu de kan a b'a bolo da sanu tabaliw kan a b'a sigi sanu kurun kan mɛ ala ye nabila Musa bila la ka s'a la n'a ka dangadenya ye k'a sɔrɔ fɛn tɛ Musa bolo n bɛna min fɔ barika bɛ ɲini de barika bɛ ɲini de n'i ye miliyɔn di fa ma n'i y'a di ba ma n'i ma sɔn ka a barika ɲini miliyɔn in kɔni dira garisɛgɛ bɛ tɛmɛ mɛ barika ese bɛ bɔ a la awɔ ala kana an kɛ barikantan ye amina o bɛ ne a y'o dɔw lamina kosɛbɛ dɛ
ala ka o bɛɛ kɛ do ɲɛ Amina ala rabi. kana masi kɛ dangaden Amina rabi. ka bɛɛ kɛ masala do den ye Amina. o tɛ tiɲɛ O ye tiɲɛ. sabula i mana wari sɔrɔ cogo cogo la ka di masa ma n'i ma don susu ma i ma fɛn kɛ fɔlɔ dɛ Na ma venge. hali bisa ala ka hakili man dan bɛɛ lajɛlen ma Amina. famille ko i ma ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen waati kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka taga Siga an t'a yɛrɛ la. fana jɔlen tɛ an bɛ fɛ ka min fɛ n'a sɔrɔ ni téléphone numéro b'i bolo i ka se ka o di lamɛnbagaw ma ani lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati kɔnɔna na n'u mago jɔr'i la sanga ni waati o bɛ se k'i lasɔrɔ cogoya min na an mana kɛ kɛnɛ sugu o sugu ye N'ala sɔnna ma nɛgɛjuru a bɛ n bolo yan 93 49 79 40 awɔ kana 93 93 49 49 69 69 ani 40 ka ani kuncɛ fu. ni 40 ka kuncɛ ni 4 ani fu ye tarawele ko y'aw niyɔrɔ ye O ye tiɲɛ. fo ka kuncɛ 4 ani fu O ye tiɲɛ. o tɛ tiɲɛ ya O ye tiɲɛ. o la sa folikan jumɛn b'i bolo kala se mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ ka ɲɛmada muso tv jabaranin kanalen waati kɔnɔna na Vraiment n b'aw ka zikiri sponsor yele ale kɛnɛ kɔnɔna an na bɛ bɛɛ fo nin kɛnɛ kan. sabula zikiri yele ale sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye Zikiri yelen minnu dɔlen nɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minnu dɔlen nɔ dɔ bɛ se ka fara olu ka yanga ka cogoya min na minnu fana dɔlen tɛ ka se ka olu bɔ dibi la ka u bila yɛlɛ na cogoya min na alhamdulilayi an b'a aw yɛrɛ fo fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an b'i fo n balimamuso kɔnɛ zikiri yelen a bɛ maa caman dɛmɛ a bɛ maa caman lakodɔn a bɛ maa kɛ nafolotigi ye a bɛ se k'i kɛ musotigi ye a bɛ se k'i kɛ jamana wɛrɛ sigibaga ye vraiment an bɛ directeur fo n'o ye Berete ye ka tila ka fɛn tigi fo n'o ye kamaramuso ye ala ka jidili kɛ nin kɔfɛ ne ba n bɛ segin dɔɔnin n bɛ n ka gesere muso fɔ an tɛ ɲinɛ ale kɔ dɛ madame Pal bingi kumabali bingi dadele ko jeli bobo do ne ko a ma n ka dade parce que n'i ye cɛw dɛsɛlen maa o maa la a ma kuma de cɛw bɛ ka boli Asimu ɲɛ musow bɛ ka boli a ɲɛ jamana wɛrɛw bɛ ka siran a ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ daden do he maa kumaba fɔla fara ka bɔ a la n'a ma nkalon tigɛ a bɛ layidu tiɲɛ n'o ye gesere muso kumabali bingi o bɛ lajara b'i bolo ala ka jisuma k'u bɛɛ ka fura ye ala ka jisuma k'u ka fura ye n ye min da la n bɛ acapella ni n ka kan n'a ti kɛ baasi ye hamala nyɔrɔ waliju azanjalo de ŋa duwawu kan ye hamala ni ala sɔnna sagana hamala bi dugawu kan ye hamala bara wili k'aw ka denba wa kɛ bɛ duwawu kan ye hamala banaba k'aw ka dugule nana ka sɛbɛ dugawu kan ye hamala nyamina kauka burama sire beduga uka anye hamala tamaninga uka usumani haidara biduga uka anye hamala bamako kauka sumayila dara me beduga uka anye hamala segu kauga la sanaka nebe duga ukanye hamala madamu palimeli bingini bagagaga duga ujavira hamala uyake bingini bagagala ala yaga tinye wili hamala tinye tifila ye kelendo bingini nga tinye wili la hamala galoti na fanya dinunya ajabingiga dugau javira vraiment tiɲɛ yɛrɛ la duwawu jaabira nin waati kɔnɔna na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma nin waati kɔnɔna na bi wulada in na ani laji de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ zikiri laji kɔnɛ ka bɔ sikɔrɔninkaw fɛ yen nɔ sikɔrɔnin kɔda la an bɛ a fɔ dantɛ foli min na ko ala ka baara ye ala ka bila kɔrɔ ye ala kana bila dɛsɛ ala kana bila bana jugu fana ye ala ka kɛ sija ani kɛnɛ musokɔrɔba ladon ko ɲuman ala ka nɔgɔya ye o waati kɔnɔna na hayasa folikan ɲuman b'i bolo ka kɛnɛ kun cɛ mais kana ɲinɛ an ka élément kɔ dɛ n'ala sɔnna ma an bɛ
baaraɲɔgɔn fo Hamidu tɛ yan an b'an ka Hamidu fo n bɛ tila ka minnu y'u sen b'u kɔnɔ kɔrɔ ka na yan n bɛ foli di bɛɛ ma n bɛ foli di bɛɛ ma artiste o artiste bɛ passé yan n y'a ɲini Ala fɛ a ko kun kana cɛ ni Ala ma sababu bɔ ye Ala ka sababu di Muso TV ma publicité ɲuman vraiment u bɛ se a la ne mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la ni sera yan kibaruyaw dili ni sera yan alhamdulilayi Ala sɔnna o kelen don ka ban Ala k'an bɛɛ dɛmɛ artiste o artiste bɛ passé yan n y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka sanayɛlɛ di bɛɛ ma Ala ka kɛ kira kama sɔli Ala Mustafa I ka dugawu kɛ kosɛbɛ dɛ parce que a bɛ se ka kɛ dɔw na m'u sen na sani ka olu sen ka so mobili ka sɔrɔ ou bien moto ka sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye Inch'Allah a bɛ Ala bolo a tɛ foyi kala Ala ka nɔgɔya an bɛɛ a nɔgɔyalen kɔfɛ k'an kisi a kasara ma ciba kama sɔli Ala Mustafa o la sa ni Ala man ka jɔnya yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in sanfɛ diɲɛ waati wɛrɛ wulada in na sa ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma yasa ka partew bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kɔnɔna dan tɛ foli min na ni Ala man ka jɔnya yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen sanfɛ diɲɛ waati wɛrɛ ka fɔ ma salamu alaikum wa rahmatullah inshallah ay tegra fo Aja baba ni kone Masalifu kone de ne kami baba masa Sedu kone de ne kami baba ni mala Baba ni mikera bisa daula furaye aliti suni nyoko che malila biyala Baba Aja baba ni kone Jamia tude kodo ne kami baba mala Aja baba ni kone Hey ala baba Ne kame basali fukone de ma Baba ni mi artisu de meseni bolola ne kami baba ma baba badia mali fara jamana tongala Baba ni kara daula furaye na e maja ke baba fe na mama dia ke baba ni fe baba ni mi e maula do ni mude me artisi ala basani fu kone de fara Aja baba ni kone Baro Shinat, Aja Baba Tola. Baba Kikara Dola Fraye, Baba Kiato Alaye, Yerema Jibila, Baba Kiato Alaye, Aladomina, Nekame Malioga Baba, Maganga Uga Baba, Anibadi Neka Uga Baba, Ayafo Aja Baba, Nego Kadishu, Ala Sebusido Jarani Baza. Artisula esancho Jeli de una asmandia Ne kami baba ma de ko kone jaro Aja baba ni kone Shikoro ni telu ko kogi foki barigada Baba mi ayere doni ngayere kunoni la goshi chumi gerila Ayafo Aja baba ye koye angere fraye ibi jate mineke Aja baba sawosa la goshi mi manaki ibi tasro alabi kokurake Aja baba ye ita kanye ube go kira nyogo manda anyogo manda kira nyogo madine ka ube go kira nyogo manda anyogo manda kira nyogo arafa ka ube go kira nyogo manda